Karidon fitirimagɛn waati la Zeneb Banse ye tariku kɔnɔ san sɔrɔ ni tobili ye lɛri 120 kɔtigɛbali kɔnɔna na. Kabini tarata don na Abijan ka bayirika caman ye taga ni ka segin kɛ su ani tile fɛ ka t'u ɲɛ mɔnɔ bɔ vitiri la ka Zeneb Banse lajɛ a ka gadon waramusobaya la. Karidon fitirimagɛn a ka layidu waati kuncɛ kuma la Zeneb tun ye a danatigɛ ka to baara nin kɔnɔna na fo ntɛnɛn wula la nka a bolo tun fɔlɔla ka funu sani a ka dunuya tariku kɔnɔ san nin sɔrɔ a tun ye a jira k'a fɔ ko a nimisi wasalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni faso jama ka wulikajɔba ye ka kɔrɔma don. Hali n'u ye point caman bɔ ne kun i n'a fɔ u b'a kɛ cogoya minnu na ka tɛmɛ ka kɔrɔ ne kɔni sera ka koba de waleya sabula n kɛra sababu ye ka faso jama bila wulikajɔba la taabolo min nafa ka bon kosɛbɛ. Tile 5 sunɔgɔbaliya kɔfɛ Zeneb Banse bɛ taa i yɛrɛ lafiya ni a ka dunuya tariku tɔgɔ jɔnjɔnba ye.